ngalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la ngalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la ngalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la namara si kolonba o tiɲɛ wele la fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wele la saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wele la. balma Shrifla TV lagebagaw an ka foli bi aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni ye aw ɲɛ wajulu kɛnɛ kan ko kura Bamakɔ sigida 2nan Medina Kura Ansardine comité min bɛ olu fɛ yen nɔ laada de don san o san u bɛ wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya ka bɛn arajaba kalo ma ka kɛ hinɛ ɲini ye ani duwawu don ka lase an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara denkɛ an karamɔgɔ Seyid Muhammad Madani Haidara ni Ala y'ale minji dɔgɔya ka bɛn arajaba kalo yɛrɛ ma a n'a balimaw ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ni ɲinɛnta kɛra o tako 4nan ye ka bɛn marisi kalo tile 19 san 2019 ka bɛn arajaba tile 12nan don. Alhamdulilahi rabbil alamin u ye wele bila silamɛw ma wa silamɛw bɔra k'u ka welew jaabi kosɛbɛ k'a daminɛ mɛriw la dugutigilakaw alimamiw an ka jamana dɔnnibagabaw ani ansari yɛrɛ ɲɛmayaso mɔgɔbaw olu bɛɛ de tun ye kɛnɛ sɔrɔ wa an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara denmuso Seyida Haja Makɔrɔba Haidara ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Kɛnɛ in yɛrɛ daminɛna ni folikan ani barikali dalikan k'a lase jama ma. Shrifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Ka foli se nabaga bɛɛ lajɛlen ma ani sɔ ka di su in na an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada ka d'a kan an bɛ kɛnɛ min kan bi an karamɔgɔ Abdurahman a ye fɛn caman fɔ kodɔnna ni faamutigi bɛɛ lajɛlen mi faamuyali sɔrɔ min na ni kɛnɛ sigira k'a fɔ mɔgɔ hakilima ye ko duwawu de don ka kɛ banbatɔw ye minnu kɔni ɲɛ o kɔrɔ ye bɛɛ de bɛ ɲɛyɔrɔ sɔrɔ a la an bɛ duwawu kɛ mɔgɔ minnu sera kɛnɛ kan minnu ma se ani darula y'u sɔrɔ ko in labɛnna mɔgɔ minnu fɛ ani minnu ŋaniya tun bɛ yen n'aw sɔrɔ ko y'u bali ka na an b'a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ duwawu kɛ nabaga bɛɛ ye an sera hɛrɛ la cogo min Ala k'an bɛɛ ɲuman segin ten Ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye a dabɔra min kama Ala k'a kɛ hinɛ ka ɲɛsin an ka banbatɔw bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a kɛ sababu ye dalu ye an bolo diɲɛ ani lahara foli bi bɛɛ lajɛlen Ala ka kɛnɛ wuli hɛrɛ la foli ani dugawu an b'o fala an karamɔgɔ la karamɔgɔ min kɛra sababu ye ka anw bila sira ɲuman kan karamɔgɔ min kɛra sababu ye ka jugo ɲumanw don anw na karamɔgɔ min kɛra sababu ye anw ka sutura fini ta ka anw bɔ mɛsi donw na ka anw bɔ kunnankolonbilaw la ka anw kɛ furulabato musow ye karamɔgɔ sara bɛ Ala de bolo i sara tɛ anw bolo ka anw denw kɛ dugadenw ye ka di an ma ka anw yɛrɛ kɛ barikadenw ye ka di an masaw ma ka an kɛ sinjitugu musow ye ka an kɛ sigiɲɔgɔn dilanna musow ye karamɔgɔ nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma kama parce que ŋaniya ɲuman de bɛ kɔnɔ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Ala k'i ni ka denbaya Ala k'aw kisi Ala k'aw tanga ya Rabbi i bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ hɛrɛ caman na karamɔgɔ Ala k'o k'i ni ka denbaya ni anw yɛrɛ ye i bɛ sira tɔɔrɔ min ɲɛ Ala ka an ni kisi ka bɔ o ma kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam ni baara min filɛ nin ye anw ye Madinɛ Kura tɔndenw ye a komite denw ye dɔw bɛna fɔ ko ne ka so bɛ Jelibugu la nka anw ka komite in ti yɛlɛma dɛ anw kɔni bɛ yan nɔ anw bɛ to yan ni Ala sɔnna a ma ka Madinɛ Kurakaw dɛmɛ ka baara kɛ yen nɔ hali n'an bɛ bɔ Jelibugu de la ka na réunion kɛ yan barisa sigida min don an b'a dɔn an wolola kɔnɔ an mɔna kɔnɔ donc n'an nana bila farifaga dɔ bɛ se ka y'a baara la o cɛsiri kama an bɛ yan baara min filɛ nin n'a labɛnna a k'a dɔn ne yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la kosɛbɛ baarakɛla minnu bɛ yen olu de ka jɔyɔrɔ bonyana a la kosɛbɛ donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka hakili ɲuman ani u ka miiriya ɲuman o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Medinɛ Kura komite denw an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ b'a dɔn an filɛ waati min na waati nɔgɔman tɛ wa anw ka tɔndenw yɛrɛ man ca ka se o kisa la nka mɔgɔ n'i nin da fɛn o fɛn ka Ala kama Ala b'i dɛmɛ o la an ka tɔndenw an b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ y'i seko kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka président
fa Burama Haidara mɔgɔ ka folidon bɛɛ man ka bila ka waati dɔw makɔnɔ an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛsiri b'a la mɔgɔ i ye fɛn min kɛ i b'o de sara sɔrɔ mais an b'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna yan mun ka sɔn a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan halisa parce que tɔndenw ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ a hami don ale yɛrɛ t'a sigi k'ale ye président ye i b'a ye a yɛrɛ bɛna tabali ta a bɛ siège ta vraiment an b'a fɔ kosɛbɛ n'o bɔra yen nin kɛnɛ in a ka ɲɛ a ka bonya a ɲɛna ka bonya ni aw de ye parce que n'i ye maaw wele n'i ma maa ye kaban i bɛ jɔ i yɛrɛ la nka an ye aw ye a diyara an ye ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ y'an dɛmɛ nin labɛnni na. kuma min bɛ ne bolo nin kɛnɛ in kan nisɔndiya dɔrɔn de bɛ ne ye nin kɛnɛ in kan an bɛ ala fo k'a barikada k'an karamɔgɔ Usumani Sherifu Madani ala fo k'a barikada ale min sɔnna ka kanan sira don an kɔrɔ ka se nin kɛnɛ in bi ma halisa ne bɛ nisɔndiya n'ale de ka bonya ni karama de ye n bɛ ala fo k'a barikada halisa ala min sɔnna ka nin kɛ banbatɔ ninnu ye ka kɛnɛ in sigi u tɔgɔ la n b'a ɲini ala fɛ ala min sɔnna k'o kɛ ala k'a kɛbaga ɲuman di anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala k'an bɛ nin sira in kan ka dugawu ni sarakati k'u ye ci b'a kanu n'a nɔrɔ kama. ayiwa alhamdulillah wasalatu wasalamu ala rasulillah an bɛ ala tanu k'ala barikada ka seli alakira muhamadu n'a somɔgɔw kan o kɔfɛ k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya fo k'u wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ in tɛ kɛnɛ kura ye kɛnɛ kɔrɔ de don tuma min na bɛɛ bɛ ansari kalama déjà comité de Medinekura an y'an ŋaniya sira an dusukun na ka kɛ ni arajabu kalo ye ka sababuya kɛ an karamɔgɔ Seydi Muhammed El Madani Haidara ale soma yɛlɛmana ka kɛ ni nin kalo in de o de la an fɛnɛ y'a sigi ziyara bɛ kɛ don ɲuman na le 15 juin mɔgɔ caman bɛ taa ziyara la mais o n'a ta bɛɛ adamaden mana min kɛ ɲɛnamaya la i bɛ sara n'o de anw ka comité y'an ŋaniya san o san arajabu kalo kɔnɔ ka wajulu kɛnɛ sigi ka silamɛ bɛɛ lajɛlen wele ka na dɔɔni fɔ fa kan dugaden de kun don a jogo kun ka ɲi anw yɛrɛw bɛ se ka k'ale ye cogo di o la ka mɔgɔw wele ka na hakilijigi kɛ ala k'a kɛ nɛɛmaya ka ɲɛsin fa ma a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ma ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sigi in dabɔ nin de kama. Elhaj Bamusa Ture a ye n bila ka na kɛnɛ in tun nali ka d'a yɛrɛ ye san o san a bɛ n bila ka na bamananw ka kuma kɔrɔ ka na man di cɛkɔrɔba ninnu ka sufɛ bɔli a ma nɔgɔ a ko ni nana an ka fɔlɔ ka foli lase surakaso 2 ani ɲare ma n'an ye foli lase olu ma a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli lase an karamɔgɔ Seydi Usumani Sherifu Madani Haidara ko k'a ka foli fa ye k'a ka dugawu ɲini fa ye a b'a ɲini jama fɛ u k'a lase karamɔgɔ ma n'o ye Sherifu Usumani Madani Haidara ye a ye min k'ale ye bonya y'a bɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigili i ka quartier la o ye fɛn belebeleba ye i man'i to Mali yɔrɔ o yɔrɔ la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka nin kɛnɛ in ye ka Madinɛkura tɔgɔ mɛn a la i bɛ sewa i bɛ wasa o y'ale ka kunkɔrɔta ye o y'ale ka kunnadiya ye wajuli kɛnɛ sigili i ka quartier la Usumani Sherifu Madani Haidara tɔgɔ la a ko nin ye garijɛgɛ belebele ye ale ma bonya min dan tɛ bonya min na a k'a bɛ min fɔ ni nana ko n k'a fɔ karamɔgɔ n'a ka kalandenw ye ale yɛrɛ b'o kɔnɔ karamɔgɔ ka laɲini depuis kunun min bɛ karamɔgɔ da maliyɛn bɛɛ bɛ hamina n'o de ye bi k'an ka tile an ka segin kɔrɔlen ma an k'an jogo ɲɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko nin kuma in bɔra karamɔgɔ da ka kɔn bi ɲɛ a san ka ca dɛ mais maliyɛn bɛɛ da bɛnnen b'o kelen ma bi o kɔrɔ ye k'a fɔ karamɔgɔ ŋaniya a tun ka ɲi a ka ɲi halisa fana a ka laɲini fana ni ala sɔnna a bɛ sabati o tɛmɛnen kɔ a bɛ dugawu kɛ silamɛya ala k'a yiriwa kafiriya ala k'a nagasi ansardin k'a b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ halisa tɔn in ala k'a baraka ala ka tɔn in ala k'a baraka tɔn in a tɛ taa musaka kɔ a musaka ala k'a nɔgɔya. mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala muhammad wa salim an bɛ a su in na fila misiri tɔgɔ la an yɛrɛ ka bɔ a la o ye bonya de ye sinon an ka fila misiri wajulikɛla yɛrɛ bi yan n'o ye Abdramani ye n'o ye fɛn min fɔ o bɛ anw wasa mais n'a ma ɲɛ anw bɛ comité la n'a nana a ka dɔn ko fila misiri fɛnɛ nana karamɔgɔ ka wele lajɛ ka a ka bonya segin a ma an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka kalandenw ala ka barika don an n'u la ala ka barika don an n'u la masa min ye nin kɛnɛ jira an na ala ka san wɛrɛ kɛnɛ jira an kɛnɛma na a dabɔra kun min kama n'o ye banbagatɔw ye ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma
lakira kanu kosɔn sal ala muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا والنبينا وتلفي قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله السلام عليكم الحاضرين والحاضرات. سلام أمباو فو نسلام فولي الحمد لله. anga misiri togola mana wora misiri fila bɛɛ parce que misiri filana o de bɔra misiri fɔlɔ la. an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ ɲɛna cogoya min na o kuma a bɛɛ de ye kelen wa anal masajida lillah misiriw bɛɛ ala de ta ye fala tad'u ma allahi ahadan. an kana foyi bato ka fara ala ka misiri kɔnɔ. sila ama alhamdulillah ni ye kɛnɛ mun ye kɛnɛ wasalenba don. an nana ka mina duwawu de kɛ an ka banbaatɔw ye i y'a faamu n'o ye sherifu madani ye ani sherifu tɔ minnu fatura ani n'an ka musokɔrɔba n'o ye mama kulubali aja mama kulubali a denkɛ de filɛ n kɔrɔ n'o ye madu kulu ye an ninnu de ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ale kɛra sɔrɔsi an kɛra alimamu ye. o kuma alhamdulilah an b'an karamɔgɔ fo n'o ye sheikh saadu din sharif usman haidara an b'a fo an b'a barikada kabini cunna bamakɔ yan don min na anw de b'a nɔfɛ ani ni musokɔrɔba ninnu kabini a bɛ kalanyɔrɔsoba la ka bɔ yen ka taa goloni na ba dɔgɔnin ka yɔrɔ fan fɛ an bɛ dugawu k'a ye kabini 84 o kɔnɔna la alimami ye tarawele kalifa la n'o ye muhamɛdi ye an b'a fɔ ko musilimu. o wala sirama an bɛ kɛnɛ min kan nin wasalen don ni nana k'i bɛna dugawu kɛ su ye i y'a k'i yɛrɛ de ye dawatu sɔli yarji ila dayi n'i ye dugawu ɲuman kɛ e mun y'a kɛ ala b'a daminɛ i la. o kuma ninnu filɛ nin ye yɔrɔ min na ninnu kunnen don ɛnasu niyamu iza matu intabahu o de fɔra an ɲɛna ko hadamaden bɛɛ i y'a mɛn an bɛɛ bɛ sunɔgɔli la n'i sara de i bɛ kunu ninnu filɛ yɔrɔ min na u ɲɛ b'an na koyi salama sharif an bɛ dugawu de k'a ye i y'a faamu mandekura bɛɛ dusukun b'a fɛ n'a ma mun ye o hakili b'a kan. o kuma alhamdulilah an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn an bɛ ansari din an b'u fo dɛ vraiment tɔgɔ mun dar'u la o y'a yira n na kabini galegele dɔw bɛ sira in kan sira in a ma jɛngɛ wa a tɛ jɛngɛ inshallah bi awnillah wallahi an b'aw fo karamɔgɔ minnu bɛ yan an b'u bɛɛ fo. o kuma la foli a tɛ se k'a fɔ ka ban ɲuman tɔ ninnu tɛ ban ala ka kɛnɛ sigira hɛrɛ la yarabi ala ka a mafako ala ka barika don a la ala ka ɲɔgɔnna caya an kɔni an bɛ mun fɔ sisan an bɛ sɔrɔtu dɔ kɛ ala ko hinɛ se sugu bɛɛ ma. an ka wuduhu karamɔgɔbaw fɛnɛ kun kɛlen don ka kɛnɛ labɔ kosɛbɛ. an fa an'an karamɔgɔ Seyid Alhaja Alifa Jalo ale de bɔra ka laseli kɛ jama ye n'ale yɛrɛ ye Mali wudu ɲɛmaaba ye. a bɔra ka ala ka jɔw sɔnsira ni ko hakili la jigin saya la ani silamɛ kan ka labɛn minnu kɛ ka kɔn i ka saya ɲɛ. Shirifila TV tɔgɔ la an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw. Asilamaw su in na an bɛna dakurunya fila min fɔ min ka di ala ye ala k'o bila an nɛngu kan. Amin ala sɔn. aw ni anw bi kanda sɔrɔ min na ala k'o nɔgɔya an ye. Amin. ka duwawu sama an karamɔgɔ ma n'o ye a seyidi sharifu usman madani haidara sila ani kɛnɛya la o bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma. Amin. a cɛsirila ka diinɛ in dɛmɛ ala k'a n'a dɛmɛ. Amin. ala o ka ka alaya bonya kosɔn. Amin. ala kira n'a sɔrɔma kosɔn. sɔli ala rasulila. Salim Jalo. o la ka wa n'a balimakɛ don n'o ye alaji alifa jalo ye. su in na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ dugulen don kɛnɛ dunan tɛ. minnu kɔnna ye kuma na u bɔra ka sigi kun fɔ an karamɔgɔw u bɔra ka kɛnɛ yɛrɛ nafa fana fɔ. kɛnɛw ka ca a silamɛw nka kɛnɛw ti kelen ye. kɛnɛw ka ca nka kɛnɛw ti kelen ye. dɔw ye kɔɲɔ ye dɔw ye denkuni ye dɔw ye nisɔndiya wɛrɛ ye dɔw yɛrɛ ye saya ye. nka n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ fana ye hɛrɛ ye. furu ye hɛrɛ ye denkuni ye hɛrɛ ye saya yɛrɛ ye hɛrɛ ye ka d'a kan min b'a kɛ o ye ala de ye. ni o ni
k'aw don dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛna ni saya ye nɛnɛ Allahu Akbar. Bɛkɛ. fɛn dɔw bɛ yen Ɔhɔ. jɔnmɔw ɲini ala fɛ Ɔhɔ. ka su kɛ k'o ɲini Ɔhɔ. ka tile kɛ k'o ɲini Naam. i t'o sɔrɔ Allahu Akbar. dɔ t'a ɲini yɛrɛ ala b'a ni o la Tiɲɛ. Siga t'a la. k'aw dɔ bɛ nafolo ɲini Ɔhɔ. su ni tile Ɔn. ala t'a d'o ma Ayi. fajiri b'i se ka dɔw to baarada la Ɔhɔ. nka hali u ka nasɔngɔ ko kuma dɔw Ɔn. o bɛ gɛlɛya Allahu Akbar. O ye wulibali ye. nka dɔ b'i da ka sunɔgɔ ka wuli 10 heures Naam. ka jigin ni miliyɔn caman ye Siga. o ye sɔnfɛnw de ye ala bolo Ɔhɔ. a b'a di dɔw ma Ɔn. a bɛ dɔw fana kɔlɛ a la Allahu Akbar. nka a fila bɛɛ ye jarabi ye Tiɲɛ. Siga t'a la. Jalo. dɔ bɛ furu ɲini Ɔhɔ. su ni tile nafolo b'a kun koyi Ɔhɔ. nka a ti muso sɔrɔ min bɛ sigi a kun Ayi. Tɛ sɔrɔ. dɔ bɛ yen hali mugan t'o kun Ɔhɔ. i b'a sɔrɔ 4 fara bɛ ɲɔgɔn kan o ka so Tiɲɛ. Siga t'a la. olu ye sɔnfɛnw de ye ala b'o di dɔw ma Naam. dɔw bɛ jɛ o la Allahu Akbar. dɔw yɛrɛ bɛ furu kɛ Ɔhɔ. a bɛ den ɲini Tiɲɛ. den ti sɔrɔ Allahu Akbar. nka ala b'a caman di dɔw ma Tiɲɛ. f'u b'a fɔ k'a nege bɔra Siga. o tuma nin ye fɛnw de ye Ɔhɔ. tuma dɔw la ala b'a di dɔw ma Ɔhɔ. ka dɔw jɛ a la Allahu Akbar. nka fɛn o fɛn Naam. a bɛɛ ye hɛrɛ de ye Ɔn. nka fɛn min bɛ yen ni ala funisirila bɛɛ ka n'o ye Naam. bɛɛ Ɔn. Wala wala. wari b'i kun o Ɔhɔ. wari t'i kun o Naam. i cɛ ka ɲi o Ɔhɔ. i cɛ ka jugu o Naam. i sɔnna ale ala la o Ɔhɔ. i banna a la o Ɔhɔ. ala funisirila bɛɛ ka ni fɛn kelen min ye n'a b'o di Naam. o ye saya ye Siga. Ɔn. Allahu Akbar. saya Allahu Akbar. ala ka kalenkan don Ɔhɔ. a tɛ wuli Siga. Wala wala. o de kama n ko i ma Ɔhɔ. n ko an bɛ bɛɛ jɛ kɛnɛ ka su in na Tiɲɛ. Y'a fɔ. e ni ne b'a ye ko an bɛ ka dugawu sama dɔw de ma Ɔhɔ. tiɲɛ don Allahu Akbar. nka e ni ne yɛrɛ tigɛ n b'a ka don dɔ Naam. ko dɔw fana bɛna dugawu sama a ma hali o siga tɛ an na Ayi. Allahu Akbar. parce que ala ye kalifɛn min kan Ɔhɔ. k'a fɔ ni o ni Naam. a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ Allahu Akbar. Bɛkɛ. o tuma mandekura yan Naam. aw minnu ye nin hakili ɲuman ta Ɔhɔ. ko ka dugawu kɛ ala kira n'a somɔgɔw ye Tiɲɛ. Allahu Akbar. ani ani minnu jɛra ala ka diinɛ baara la ka fara diɲɛ silamɛsu bɛɛ kan Naam. ko ka dugawu k'u ye Allahu Akbar. a fɔ ninnu de ma ko jigiyaw Tiɲɛ. an karamɔgɔ kulubali salihu kulubali a bɔra k'a fɔ n'o ye salihu kulubali ye Naam. a ko su mago bɛ dugawu la Allahu Akbar. Wallahi. su bɛ komi jilatoba de ye Ɔhɔ. a mago bɛ tigɛ la a bɛ min sɔrɔ n'a b'i banbaw kan Tiɲɛ. Siga t'a la. Jalo. o tuma n'aw ye kɛnɛ sigi su tɔgɔ la Naam. a k'a dɔn k'a ye kira ka sira de bonya Allahu Akbar. dugawu kɛli su ye Ɔhɔ. su b'a sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ su min y'a minɛ dilan ka bila Allahu Akbar. Ɔn. mɛ ɲɛnamaw ka hɛrɛ b'a la Allahu Akbar. O ye wulibali. kuma ye faamu dɛ Kojugu. dugawu kɛli su ye Ɔhɔ. i bɛ fɛn min sama a ma Naam. a b'a sɔrɔ Ɔhɔ. n'o y'a sɔrɔla a kan ka bila minɛn min kɔnɔ Naam. a y'o labɛn ka bila Allahu Akbar. Ɔn. Jalo. ani e fana min b'a di Naam. n'o y'a sɔrɔ i y'a dibaga ye Allahu Akbar. Ɔn. dɔnnibaga fila ma ɲɔgɔn sɔsɔ Ayi. k'a fɔ ko n'i ye dugawu k'i ka su ye Ɔhɔ. a bɛ se a ma su min sara k'a to ala nɔfɛ Ɔhɔ. n'i ye dugawu k'a ye a b'a sɔrɔ dɔnnibaga fila ma ɲɔgɔn sɔsɔ o kan Ayi. Sɔsɔli t'o la. munna Naam. dɔnnibaga fila ma ɲɔgɔn sɔsɔ su ka seli kan Allahu Akbar. O ye wulibali. Ɔn. k'aw n'an kɔni sera ka seli su kan ka ban Naam. o tuma dugawu kɛli su ye o wajibi ye Tiɲɛ. n'o y'a sɔrɔ dugawu kɛli su ye n'a ti bɛn Ɔhɔ. ni adamaden kun sara yɔrɔ min na dɔrɔn direct tun bɛ kɛ n'i ye kaburu la Siga. dugawu ti k'i ye ɔ mɛ an bɛ ɲininkali kɛ mun de la an bɛ seli in kɛ su ninnu kan Siga. Wala wala. Allahu Akbar. an bɛ seli kɛ su kan mun na Ɔhɔ. ne hakili la seli yɛrɛ bɛɛ ye dugawu de ye o Tiɲɛ. kibaru naani tɛ yan O don. ka jɔn kalifa ala la k'a ka yira ala la k'a ka jɔnya fana jɔ Siga. Allahu Akbar. o la an t'an yɛrɛ sɛgɛn Naam.
k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ su ye a bɛ bɛn a ti bɛn an t'an yɛrɛ sɛgɛn o la ka d'a kan diɲɛ yɛrɛ bɛnn'o kan maa o maa sara k'i ye silamɛ ye seli bɛ k'i kan seli bɛ k'i su kan ni jɛ kɛra n'a ye seli ka kɛ adamaden kan ka ban o tuma dugawu banna o su ka seli mun ni mun de bɛ fɔ a la n'an ko Alahu akibaru ala ye de ka bon ne hakili la an bɛ fatiha kalan mɔgɔ caman b'o kɛ walima i bɛ se dugawu min na o anw fɛ yan kosɛbɛ i bɛ fatiha de kalan fatiha in kalan kun ye mun ye ala nin y'i ka kuranɛ de i ka jɔnkɛ walima i ka jɔnmuso dalen filɛ an ɲɛ kɔrɔ ale ka lamaga jɔra sani anw ta don cɛ barika min bɛ kuranɛ na ani ala ka kumakan min sankɔrɔtalen don an bɛna an balimakɛ bilasira n'o ye dugawu tɛmɛ b'o kan de ka kibaru fili kun ko nin kelen t'a bɔ dɛ an bɛ dɔ wɛrɛ fili tun hali bi k'an dama kasi ala la an bɛ sɔli kira kan o la ka dugawu kɛ su ye o de ɲininen don diɲɛ waati bɛɛ su min sara k'a to ala nɔfɛ kibaru naani bɛ fili fɛn min kan dɔw fɛ yen 5 don a bɛɛ ye dugawu de ye su ye o la n'o y'a sɔrɔ o tun tɛ fɛn min bɛ bɛn fiyewu kira tun tɛ seli mɔgɔ kan walahi ni nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye ala mana an ɲɛ nin na a ka hinɛ bɛ jigin an karamɔgɔ Abudramani y'o de fɔ Ibrahim bun Adaham tuma min ni basirakaw y'a ɲininka u kɛlen ko ka ala wele waati jan kɔnɔ u bɛ ala wele hɛrɛw la u makow la nka u mago bɛ fɛn minnu na u m'olu sɔrɔ ni alajɔnba in yelen u fɛ u y'a ɲininka u ko ala de ko ud'uni astajibu lakum ala ko a ye n wele ni ala ka kumakan de y'a ka jɔn ma a ye n wele fɛn min jɛra n'a ye o ye ala kelen dɔrɔn de ye a y'a fɔ ɲɛna a bɛɛ bolo wa m'aw jaabi dɛ n'a ye n wele m'aw jaabi sariti min bɛ jaabi la n'a y'o kɛ ko nin y'anw waati jan an bɛ ka ala wele an ka mɔgɔw la an ka denkow la an ka jikow la an ka garisigɛkow la nka an tɛ ka fɛn ye dɛ mun y'o sababu n baden k'a yira e la k'a fɔ ko ɲinan su kɔ a bɛ kɔlɔlɔ se ɲɛnama ma Ibrahim bun Adaham y'o de fɔ a ko aw ka dugawu jaabi man di o parce que aw dusukun sara ni fɛn tan ye k'o tan binnen to aw bolo aw bɛ ala wele su ka ala wele tile ala ti a kɔfilɛ aw la a ka kuma fɔlɔ la ko a ye ala dɔn a y'a dɔn ko ala bɛ yen k'a fɔ kabakolo y'a ta ye dugukolo y'a ta ye aw bɛ fiɲɛ min sama ka bila a y'a dɔn k'o ye masa in ta ye nka a ma o ala in bato a y'a site ka jigin ka na se fɔ a laban ma a ko aw y'a ka su dun aw y'a fasiw ta a tɛgɛ la a n'a fasiw minnu ye ɲɛnamaya kɛ n'u bolola nin diinɛ in kan saya nalen aw ɲinɛna olu kɔ a y'olu fili k'a kɔ don la a y'a basiw don minnu sara nin diinɛ kan a ɲinɛna ka ala welew ye a y'a terisiw don ko a ko o ɲinɛ in n'o ka na gɛlɛya in o kama ala ma sɔn fiyewu k'a ka dugawu jaabi kuma yira an b'a fɔ manɛkurakaw ɲɛna ko aw ye ala ka hɛrɛ babunda yɛlɛ anw ye bi ka d'a kan ni ala y'anw sigilen ye k'a fɔ ko minnu tun b'anw cɛla an ɲɔgɔnnaw tuma dɔ la dɔ bɛ nin dugawu kalan in labɛn walahi o n'a tigi dɔw ma ɲɔgɔn ye fiyewu dɔrɔn sira ma ɲɔgɔn don ala kira soma don n ko mɔgɔ dɔw bɛ nin dugawu kalan in k'u ka nafolo don a la k'u farikolo don a la dɔw bɛ ka kalan minnu ye u m'o dɔw yɛrɛ ye fiyewu a bɛ dusukunnumanya de ko fɔ
a bɛ numanya fana de kofɔ ala dun fara mɛ numankɛbaw de kan inna allaha maha muhsinin siga t'a la ala y'i yɛrɛ fara mɔgɔ minnu kan o ye numankɛbaw de ye Allahu akbar jalo Allahu akbar o kumana a ye koba de kɛ su in na hali n'o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ m'a ye fɔlɔ k'a fɔ jɔyɔrɔ ni bonya dan min b'a la wallahi ni su ninnu ala b'u wuli k'u sigi bi k'an yira parce que hadamaden mana fatu farikolo ye min ta ka taa da kaburu kɔnɔ ni bɛ barzaku de la o mɔgɔ bɛ nin de la o bɛ sadiri diɲɛ ni lahara de cɛ dɔnnimaw y'a f'i ɲɛna ko min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ u b'a ye u b'a faamu o kumana ni su y'a ye bi ko anw de sigilen don madinɛ kura yan ani minnu jɛra ala ka diinɛ baara la ala kira somaw olu minnu kɔnɔ ala ka hinɛ na ko ka dugawu k'u ye bi ye nisɔndiya donba y'u bolo ne ma deli k'a f'i ɲɛna n ko abu khilaba don dɔ la a dalen sugura a y'a ye kaburu dɔ su wulila u bɛɛ sigilen bɛ u labɛnnen don finijɛ la u nɔrɔyalen don u bɛ yeleyele k'a yira e la kaw ko an bɛ baara min na kunfɛ baara tɛ baara min ka kɛ ni hakili de ye a y'a ye kaburu dɔ su wulila a bɛɛ wulilen don u nɔrɔyalen don u fari fununen don a nana cɛkɔrɔba dɔ ye su ninnu cɛla a fari fagalen don ale ka nɔɔrɔya cogo tɛ tɔw ta bɔ o y'a kabakoya kosɛbɛ ala jɔ ye n ko cɛkɔrɔba in ma a ko ne ma nin faamu dɛ a ko e ɲɔgɔnna bɛɛ nɔɔrɔyalen don u bɛɛ fari fununen don mun ye fari faga i ɲɔgɔnnaw cɛla cɛkɔrɔba ye n ko abu khilaba ma a ko ɲɛ bɛ ninnu fɛn o fɛn sigila nin ye ala ka niw de ye adamaden ɲɔgɔnw de ye ninnu ye anw bɛ diɲɛ so sigi la an fatura an bɛna an ka samaw kunbɛn nin yɔrɔ in de la nka na o na ne b'a sɔrɔ n ka sama minɛ langoloyalen don n bɛ sa don min n sara ka den dɔw to n kɔ mɛ n ye ala ka sira yira o la ka sa dɛ n t'i tɔɔrɔ la koyi n t'i degun yɛrɛ la n ye min kɛ ala ye ala y'o kɛ n ye nka n bɛna sama min ta n t'o de sɔrɔ parce que den ninnu ɲinɛna n kɔ sanga jɛnyana k'o ɲinɛna n kɔ k'aw sanga jɛnya bɛ mɔgɔ caman ɲina a kana ɲina a y'a hakili to su ninnu na a ka saraka ti ci u ma o b'a sɔrɔ dɛ a ko mɛ komi ne ni e ye ɲɔgɔn ye min n'i ci n'i ye dakayikul akhbari kɔnɔna lajɛ i bɛ nin sɔrɔ hali ni durura kɔnɔna la i b'a sɔrɔ yen a ko min n'i ci n ka du bɛ nin yɔrɔ in na n'i taara i k'a fɔ n denkɛ ɲɛna ko a ka hakili to den ni masaya la ko n bɛ sa waati min ko n ma janfa dɛ asilamɛw an ka hakili to an ka taaba ninnu na taaba minnu sara k'u ni ala to ɲɔgɔn bolo cɛkɔrɔba in ko n y'a mɛn n'o ye alajo in ye nin kɛra k'a to sunɔgɔ de la a ɲɛ nana yɛlɛ k'aw sogo tɛ kulonkɛw ko ye o n ko kira dɔw ka bonya kɛra sogo ye nabilayi yusufu sogo kɔrɔ dɔnni tun b'a la kojugu wa kira o kira n'a bɛna yanni ala k'a ka ko d'a ma a bɛ sogo ɲumanw de jigin a kan kibaruya ɲumanw kɔni e ta ni ne ta de kuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ siga o la alajɔ in wulila a ko ne ye layidu di dɔ ma surɔ a fɔ n tɛ wuli ka layidu in dafa nin ye ɲɛnama dɔ kɛtɔ ye ka su ka layidu dafa komi an ka walanda tɛ yen sinɔn n'an jɔra yen o fana ye jigimisɛnya ko dɔ ye an ka nin waati laban ninnu na layidu tununa a mɛnna layidu
layidu tununa danaya banna pew Wulibali alajɔ in wulila sisan naam su in ye yɔrɔ min taamasiyɛn ye a taara ka taa jɔ fo yen nɔ ka ɲininkali kɛ ko yan de ye kaari ka du ye wa o ko yan do siga t'a la a donna a ye foli kɛ a ko kaari masina bɛ yan n'o y'a denkɛ ye naam denkɛ in bɔra ka na a ko a kɛra cogo di a ko i fa ye n ci i ma siga o yɔrɔ in na denkɛ ko alajɔ in ma ko ɲantuma i filila Allahu akbar i ye du min fɔ o du ye yan ye i ye tɔgɔ min fɔ o tɔgɔ ye ne de tɔgɔ ye o ye mɛ i filɛ k'a fɔ ko min y'i ci ne ma naam o sara a mɛnna siga a ko o min sara de o de ye n ci i ma Allahu akbar a ko kuma m'i lamɛn wala a ko i fa ko k'a f'i ɲɛna k'i k'i hakili to denni masaya la Allahu akbar ko yanni nka ale fatu naam a m'i to sira jugu kan dɛ ayi umakɛ a bɛ fatu waati min i kun hakili b'ale la i bɛ sama o k'a ma tiɲɛ nka sangaw jɛɲɛna i ɲinɛna a kɔ siga o yɔrɔ bɛɛ kamalen y'i poro cɛkɔrɔba kan a ko hali n'o y'a sɔrɔ la naam e ma ne fa ye i ye min kɔni fɔ o ye tiɲɛ tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar a ko mana bɛ layidu d'i ma naam komi ala de ye ne fa yira e la a ko ne ni e bɛ ɲɔgɔn ye waati tɛmɛnen in na e kun tɛ taa dɛ i ye nin karama ni nin bonya ni nin nɔɔrɔ sɔrɔ cogo di wala a ko ne ye nin bonya ni nin karama sɔrɔ ni e ka layidu dafa de tiɲɛ siga t'a la a ko kabi don min na n'i sera ne ka so ne na o na ne b'a sɔrɔ n ka minɛn falen don Allahu akbar o tuma na an ka saraka ti bɔ an ka su ye siga t'a la mɛ k'aw saraka ti bɔ tiɲɛ don a bɛ se su ma mɛ fɔ k'a walawala su jumɛn ma siga wala Allahu akbar n y'o de f'i ɲɛna minɛn de b'i labɛn yanni i ka saya waati cɛ siga t'a la nin ɲɛnamaya in bɛna ban pewu Allahu akbar siga walahi a bɛna kɛ komi an ma deli ka na yan de Allahu akbar Wulibali dugukolo in tɛ naam don dɔ la a b'an bɛɛ wele siga bɛɛ tɛ koyi a b'an bɛɛ wele Allahu akbar a janya n'a surunya don dɔ kɔni a silamɛw i bɛ kɛ nɔngɔn na fɛn ye tiɲɛ k'i nɔngɔn fila to i la i bɛ da cɛw nɔngɔn na siga u bɛ taama n'i ye Allahu akbar k'i sen fila to i kɔrɔ sen wɛrɛw na taama n'i ye siga i se t'o la Allahu akbar o bɛ kɛ mɛ yan'o don cɛ naam i b'o labɛn de o de kama ala kira ko abazari ma don dɔ la a ko ya abazari jadid safina fa innal bahru amik siga anjalo a ko abuzari ma naam a ko i ka kurun dilan wala abuzari naam i ka kurun dilan i bɛna yɛlɛn ni kurun min ye ba sanfɛ a dilan siga Allahu akbar ni wo yera a la o wo gere tiɲɛ n'a yɔrɔ min lafulen don segin o ka ye k'a dilan ka ɲa tiɲɛ parce que i bɛna yɛlɛn ba min sanfɛ ami ba in ka dun kojugu ni ji donna kurun kɔnɔ ni kurun in jiginna ba jukɔrɔ a ka dun kojugu a t'i ye siga Allahu akbar wa ko zadaka kamila fa inna safar ba'id Allahu akbar a ko abazari sirafana caman ta i bolo i ka sirafana dafalen ta i bolo ka da kan i bɛna taama min kɛ safaru in ka jan kojugu taama in ka jan kojugu mɔgɔ t'i segin waati dɔn siga anjalo tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa Allahu akbar o tuma sirafanaw la sɔn hɛrɛma ye mun ye ala ɲɛ siran ye tiɲɛ Wulibali mɔgɔ caman de bɛ t'i jɔ ala la sini k'a sɔrɔ a ka minɛn lankolon don siga Allahu akbar o hali ni minɛn b'a bolo i b'a sɔrɔ minɛn yɔrɔ tɛ minɛn in na Allahu akbar sani saya cɛ a bɛ bɛn jɔn ka baara ɲuman kɛ tiɲɛ i ka segin ala ma ɲɛnamaya in kalen kɛra ka k'a bɛ ban siga fura t'a la dugukolo in bɛna an bɛɛ wele don dɔ tiɲɛ bɛ kɛ mɛ n'i sera ala ma k'a sɔrɔ minɛn t'i bolo dun saraka bɛ bila minɛn min kɔnɔ mɔgɔ saw ye ala man kisi o ma ami ami o la su in na naam n bɛ fɛ ka dakurunya damadɔ de f'i ye saya yɛrɛ kan siga wala
dakurunya damadɔ saya kan Allahu akbar. Wala wala. lahara yɛrɛ marihalatu fɔlɔ o ye saya de ye Siga talla. Allahu akbar. O ye wulibali. jɔn tɛ se lahara fiyewu f'i ka jigin saya kɔnɔ Allahu akbar. Siga an ye fɔ. o de kama don dɔ la Ɔhɔ. kufa dɔw sera imamu aliyu ma Ɔhɔ. Allahu akbar. o ko ya amira al-muminin Naam. an n'a mɛn n ye du dɔ de san dɔ fɛ Ɔhɔ. an n'a mɛn i ka papiye k'a la ka di an ma min bɛ kɛ garanti ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ka don min na n'a tigi nana k'a bɛna kuma wɛrɛ fɔ o k'a sɔrɔ n ka papiye dafalen bɛ n bolo Allahu akbar. O ye wulibali. asilamɛw a ye nin kuma ninnu lamɛn Tiɲɛ. Siga talla. Wala wala. imamu ali ko o tɛ baasi ye Naam. a ye papiye i b'a faamu cogo min ani bigi ta Ɔhɔ. a ko bisimilahi rahmani rahim Siga. a ka kuma fɔlɔ la a ko cogo di Naam. a ko su ye so san su fɛ Siga. Jabbar. Allahu akbar. ko su dɔ ye du dɔ san su dɔ fɛ Allahu akbar. Siga. ko ka t'u sigi mɔgɔ ɲinanlenw sigiyɔrɔ la Siga. ko duko in ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Ɔhɔ. a sanni a n'a donni a kɔnɔ ko o bɛ taa jaabi min d'i ma Naam. ko fɛn saba Siga. Wala wala. Akbar. a bɛ taa jaabi min d'i ma fɛn saba Allahu akbar. a ka jaabi fɔlɔ ye mun ye Naam. a ko nin du min filɛ n'i b'a kɔnɔ Ɔhɔ. lamaga la a san dɔ ye nisɔn ka di i yɛlɛma don yɛrɛ ye nisɔn ka di nka ni waatiw janyana yantahi ila al-maut Allahu akbar. Wulibali. a bɛna laban saya la An don bɛ laban o la. Siga. al-maut alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum Allahu akbar. summa turaduna ila alim al-ghaibi wa shahada Siga. Wala wala. wallahi ni tiɲɛ ye Ya wulibali. saya in de ya fura ti a la fura sɔrɔla diɲɛ fɛn bɛɛ la fo saya Allahu akbar. A ma sɔrɔ. dɔgɔtɔrɔw ma ni yɔrɔ dɔn u b'a kunbɛn a kana bɔ cogo min Ayi. Allahu akbar. Ma dɔn. kodɔnnaw ma ni yɔrɔ dɔn u bɛ se k'a koron k'a to farikolo la cogo min a kana bɔ Siga. Ma dɔn. Allahu akbar. kuranɛ de ko saya min n'an bɛ bolila in ye dɛ Ɔhɔ. ko saya tɛ k'an gɛnɛ Ɔhɔ. bal mulaqikum a bɛ k'an kunbɛn de Allahu akbar. boli la n'i bɛ boli la ni cɛ b'i kɔ walima ni dɔ b'e kɔ k'i gɛn i bɛ ka yɔrɔ dɔ viser n bɛ fara nin fɛ k'an dogo mais e bɛ ka boli fɛn min yɛrɛ o bɛ k'e kunbɛn boli yɔrɔ bɛ min ala y'i kale ko saya min n'an bɛ ka boli an ye dɛ ko an ni saya in bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ k'an bɛ tila ka segin ka taa gindo dogolen dɔ ma ala ma ani seereya tigi ala i ye min k'i ka balo n'i ka saya cɛ i ba bɛɛ kɔndera ni kɛ faama ala ɲɛna a kɛ waati ala tulo b'a la ala ɲɛ b'a la saya ma nɔgɔ kawe b'a ye de adamaden sara dɔrɔn an b'a fɔ k'a sara mais événement min bɛ saya la mɛlɛkɛw bɛ jigin ka yɛlɛ min kɛ saya waati sikarabaatɔ bɛ degun min kɛ sikara la wallahi n'i y'a dɔn a bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ jɔn ɲɛ na o de kama ala ye saya dogo ni saya k'i ye fɛn ye min bɛna an b'a natɔ ye a bɛna don a ka du kɔnɔ a tun tɛna a ka du yɛrɛ sɔrɔ yen bilahi alakira muhammadu sallallahu alaihi wa sallam an bɛ su dɔw de ka kɛnɛ kan yanni an ta don cɛ adamadenw mana bin garigaratul mawtu la n'o ye saya ye i ka lamagaw bannen kɔ sugutagaw jɔlen kɔ nasayɔrɔminɛnw bilalen kɔ ala i dalen bana dilan kan i sagona ko bɛɛ kɛlen kɔ k'a ban mɛlɛkɛ dɔw de bɛna don adamaden dalen kan n'i y'a sɔrɔ i denw jɔlen don i musow jɔlen don i teriw jɔlen don dɔgɔtɔrɔw welelen don sɔrɔmu filiw branché mi la
saya mɛlɛkɛ bɛna don i kan a silamɛw ninnu si tɛ bɔ a kalama ni yɛrɛ ɲɛ kusulen tɛ الله أكبر azrail hazimul lazati mufarriqu jamaat الله أكبر سجى جلو ale de bɛna damu dumanw buruja don dɔ تي مكة الله أكبر i dalen سجى mɛlɛkɛ dɔw bɛ don adamaden ka sigara waati olu bɛn'u jɔjɔ olu yɛrɛ dilan mɛ komi azraila sifa سجى i ka so in n'a dɔgɔya tɛ hali n'i bɛ kulukulu kɔnɔ n'i dalen don olu bɛna don o kɔnɔ k'u jɔ o se bɛ ala ye ne delila k'o f'e ɲɛna n ko télévision kɔnɔ i b'a ye jamana kuturu bɛ bɔ télévision sigilen kɔnɔ ekara 14 bolonanaw b'a kɔnɔ jamana palais b'a kɔnɔ mobiliw bɛ ka boli a kɔnɔ mais ni télévision fagara dɔrɔn i bɛ sin k'a ta i tigɛ kelen na ka taa bila so kɔnɔ adamadenw sera ka hakili kun tele kɔnɔ ala t'i dɛsɛ ka mɛlɛkɛ 100 jigin i ka kulukulu kɔnɔ olu de bɛn'u jɔ n bɛ fɛ ka saya yɛrɛ de f'e ye su in na saya bɛ kɛ cogo min ka se nin bɔli ma nin bɔlen kɔfɛ adamaden bɛna kɛ cogo min n bɛ fɛ ka dɔ fɔ e ni ne ɲɛna o la yanni an ta don cɛ cɛ tɛ yen muso tɛ yen min bɛ nin jɛ mɛlɛkɛw ma n'u jɔ azrail n'ale mago jɔra a la ka nin bɔ sa ale bɛ jigin a b'a fɔ bɛɛ k'i ka minɛyɔrɔ minɛ n'o kɛra minnu kan ka poro kunkolo kan o b'u poro kan minnu kan ka poro sen kan o b'u poro kan minnu b'u tɛgɛ da disi kan o b'u tɛgɛ da o kan a silamɛw azraila bɛ sɔrɔ k'a ka baara daminɛ a bɛ se ka ni ɲɔgɔn 1000 kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn fɛ e k'i ka sɛni minɛ dɔrɔn k'i b'a kantigɛ ni min sen dira a sen kan ka i sen dira a kaman kan tuma dɔw la a bɛ jeli k'i ka fan bɛɛ labɔ i ye saya mɛlɛkɛ bɛna nin tali daminɛ o waati de la ni ye mun ye a bɛ yɔrɔ jumɛn adamaden la jɔn b'a yɔrɔ dɔn silamɛw n'a fɔra an ka sabali k'a to k'an jogo ɲɛ ka ala ɲini an ka hɛrɛ b'o de la n'i ta diɲɛ fɛ diɲɛ ma maa si kɔrɔta n'a ma tila k'a cɛ ka b'i kɔrɔ bilahi i b'i dafalen bɔgɔmugu la dugu jukɔrɔ de saya mɛlɛkɛ a bɛ nin tali daminɛ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka kumakan na ko ni mumini ni minɛli daminɛna n'a y'a sama ka bɔ senkɔni kuturuba la ka se kumeriku ma ko ala b'a fɔ k'i jɔ n ka jɔnkɛ ka fiɲɛ sɔrɔ dɔɔni n ye sigara yɛrɛ de daminɛ koyi sinon ka kɔn nin bɔli mɛlɛkɛ dɔw bɛ na ka don ka bɔ n'an ko m'o bɛɛ fɔ su in na su ka dɔgɔ o ma ni min sama ka na se bara kɔrɔ ala b'a fɔ ko a y'a jɔ n ka jɔnkɛ ka fiɲɛ ta n bɛ ka imamu ali ka kuma de walawala i ye k'a fɔ ko in bɛ laban saya ma saya yɛrɛ ye min ye n bɛ fɛ k'o de f'i ye a b'a sama ka na se disi la kuma lasurunyana ka na se ngɔnɔ na n'a sera ngɔnɔ na ka ban mɛlɛkɛ dɔw bɛ na o yɔrɔ in de la sani ka nin bɔ jɔn da fɛ o y'a sɔrɔ i yɛrɛ dalen kamana guwanen don fan bɛɛ taafanden ka wuli min kɛ waati bɛɛ a siri n ti bana la a siri n tɛ kɛnɛya la bali ajal ni waati sera ka ban dɔrɔn a ma n'i sɔrɔ ɲɛ o ɲɛ kan a b'a ka baara kɛ mɛlɛkɛ minnu min na ka na i dalen sɔrɔ n'i selen ngɔnɔ na mɛlɛkɛ dɔw de bɛ na o bɛ n'i ɲininka yanni ka nin bɔ u b'a fɔ adamaden o ye dalen nin ye o tuma i t'i lamaga dɔw kɛ sa a kun fɔra e ɲɛna ko don laban dɔ bɛ yen k'o bɛna se o e y'a tiɲɛtigiya walima e kun y'a nkalontigiya o baara de filɛ nin ye dɛ ne ye bahari dumu kɔnɔna lajɛ a bɛ mɛlɛkɛ 5 f'i ɲɛna minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na a kelen o kelen a bɛɛ ka kuma ye jigitigɛ ye bamatɔ ma n'o y'a sɔrɔ i ma ɲuman kɛ walima a bɛɛ ka kuma ye hakilisigi ye bamatɔ ma n'o y'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɛ ala ye
asilamaw an ka siran ala ye wallahi an ka dɔn ko don bɛ bi kɔfɛ dɛ bako siga wala wala saya mɛlɛkɛ bɛ na nin de bɔ o la naam o y'a sɔrɔ yanni nin ka bɔ badenw ni siniw bɛɛ jɔlen don Allahu akbar an b'a kɛ cogo di siga bon sisan ne bɛ ka nin fɔ e bɛ ka nin kɛ mɔgɔ dɔ de walima e bɛ ka nin kɛ min banna ye la nin k'i yɛrɛ don dɔ la bilahi i bɛna nin nɛnɛ siga e ka taa so bi dɔrɔn i k'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka i sigi dɔrɔn i k'i miiri ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛna sa wa i k'i miiri jaabi laban min na sɔrɔ i bolo ko n dɔ kɛ i bɛ sa Allahu akbar o bɛ kɛ fura de t'a la minɛ ayi o tala Allahu akbar ni mɔra adamaden la o yɔrɔ ye ne la sa i dalen fɛn fɔlɔ min bɛ kuma i fɛ o ye diɲɛ ye a duniya darul gurur a duniya daniya o de bɛna yɛlɛma ka jɔ sabaatɔ kunna o fɔlɔ de bɛ kuma i fɛ siga Allahu akbar a bɛna mun de f'i ɲɛna ya ibn adam alam ta'rifuni Allahu akbar e min dalen filɛ nin ye i ma ne dɔn wa siga ma dogo cɛw i ma ne dɔn wa naam faamaw i ma ne dɔn wa fantanw e ma ne dɔn wa e min dalen filɛ nin ye i sen fili i kɔrɔ ni maa ma ta k'a da yɔrɔ la a tɛ se ka lamaga n'a yɛrɛ ye i tɛgɛ fili i bolo ni mɔgɔ ma ɲɛ i ma a tɛ se ka nafa ɲɛ i ye i ɲɛ gɔkalen filɛ ni maa ma tɛgɛ biri a la a tɛ se ka kami n'a yɛrɛ ye i da walen filɛ ni mɔgɔ ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka mɔgɔ dilan a yɛrɛ ye alam ta'rifuni e ma ne dɔn siga Allahu akbar a b'a fɔ ana duniya siga ana duniya naam Allahu akbar wala wala ne de ye diɲɛ ye Allahu akbar tɔlabtani walam atlubuka Allahu akbar siga i ye ne ɲini naam i ye janfanw kɛ diɲɛ min kama ne do Allahu akbar i ye sinjiw fara diɲɛ min kama ne do Allahu akbar i ye dabali jugu kɛ diɲɛ min kama ne do Allahu akbar i ye mankutu tiɲɛw kɛ diɲɛ min kama ne do Allahu akbar denw i y'i masaw dangadenya diɲɛ min kama ne do siga faamaw i ye fantanw tɔɲɔli min kɛ k'u ka hakɛ minɛ u la k'u di setigiw ma i y'o kɛ ne diɲɛ min nɔfɛ pour que ka hɛrɛw sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ana duniya tɔlabtani walam atlubuka siga Allahu akbar jalo ne de ye diɲɛ ye ale do i ye ne min ɲini Allahu akbar jɔn ye diɲɛ ɲini k'a y'a sɔrɔ de jɔn siga o tɛ Allahu akbar bustanul wa'izina e ka kɔnɔna lajɛ bani don dɔ la alajɔ dɔ dalen don a bɛ sunɔgɔ la a nana ye mangala nɔ bɔra e b'a faamu cogo min sinɛni mangala in bɔra a bɛ boli ka boli a nana ye cɛ dɔ wulila mangala in nɔfɛ o bɛ ka gɛn a bɛ fɛ ka mangala in minɛ k'a k'a dahirimɛ ye cɛ in tora bolila mangala nɔfɛ wara jɛman dɔ fana bɔra cɛ kɔfɛ ka cɛ gɛn k'a gɛn cɛ y'i kɔfilɛ ka wara ye yɔrɔ min ale k'a dogo ka jɛ mangala kɔ k'a yɛrɛ ɲini la ale natara mangala in na a bɛna surunya mangala la tuma min na wara in sera a ma k'a gosi k'a bin a bin yɔrɔ bɛn'a kan ma a kan karila wara in gɛrɛla la k'i jɔ k'a lajɛ wara ma sɔn ka dun wara y'i kunkolo firifiri ka segin ka t'i da yiri dɔ suma na a ko ale y'a ye tugun mangalan kelen in tilala ka segin ka na cɛ wɛrɛ bɔra k'a gɛn o tora mangalan kɔ wara fana nan'o nɔfɛ o ye wara ye o m'i dogo dɛ o natara mangala la wara nan'o fana gosi k'o bin k'o kankari wallahi a ko ale ye cɛ 100 de ye cɛ 100 wara ye min bɛ gosi k'a bin k'a bɛɛ kankari o b'a dɔn wara ye mɔgɔ dun wara ye mɛ mangalan sogo nɔfɛ u ma se ka u yɛrɛ ɲini a ko ale wulila ka gɛrɛ wara in na ko nin ye dansago da ye a ko mɔgɔw b'u dahirimɛ nɔfɛ tiɲɛ don e fana dahirimɛ olu ye n'i y'u bɔ k'u bin u bɛ sa i t'u sogo dun i t'u jeli min e dun balo ye jeli ni sogo di munna n'i ma ɲɛ o ko i t'u to yen k'u ka fɛn ɲini wara ye mun de fɔ a ɲɛna a ko e ma faamu ala bɛ fɛ k'i kala de a ko ne t'i wara ye mangala in yɛrɛ t'i mangala ye i ɲɛ bɛ mangala min na diɲɛ de don a duniya a silamɛw
boli in kun ye alijinɛ ko de ye ala kira alijinɛ kile di an ma a y'a kɔrɔta ko ni mɔgɔ min mɔgɔ bɛ alijinɛ na ko a kile filɛ nin ye u ko a kile ye mun ye a ko fɛn wɔɔrɔ jumɛn don alibayatu isilamiya n ti fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolokɔrɔ ni ala kira ye n bila baara ɲuman min na n b'o kɛ nin wɔɔrɔ min filɛ nin ye ala kira ye alijinɛ lɛriw ta cɛw ye ni musow ye. alhamdulilahi rabbil alamin an balima shirifila tv lagɛbagaw wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan ni kun ye anw ye medina kura san o san u bɛ wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya ka bɛn arajaba kalo ma k'a kɛ hinɛ ɲini ye ani duwawu don ka lase an karamɔgɔ sheikh sherif usman madani hayidara denkɛ an karamɔgɔ seyid muhammed madani hayidara a n'a balima bɛɛ lajɛlen ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ka ala deli ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na kura ni kɔrɔlenw ala ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ an ka foli bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan mali kɔnɔ ani mali kɔ kan nin de kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ladilikan ni wajulukan minnu dira ala k'a mɛn tulo ɲuman d'an ma a mɛnlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah. Hanga londi se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fa la ka tiɲɛ dɛmɛ.